Khartoum ni mɔgɔ miliyɔn 5 de b'a kɔnɔna la. Kɛlɛkɛ avion kɔni bɛ panna sanfɛla la wagatini min na marifa bɛ kan ka ci sanfɛla la ani gɛlɛn bɛ kan ka ci kin caman kɔnɔna la seerew ka kuma la. Kɛlɛw ni mɔgɔ caman de sara senfɛ. A daminɛna kabi avril kalo tile 15 général 2 ni olu bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la kabi fanga dafiri kɛra san 2021 mun kɛlen no ka mɔgɔ caman de balan jamana kɔnɔna la. Sardasiw ka ɲɛmɔgɔ Abdel Fattah al-Burhan ani paramilitaires FSR olu ka ɲɛmɔgɔ Mohamed Hamdan Daglo ni a bɛ wele ko MT tun sɔnna k'a fɔ mugutili la jɔli ko ka dɔ fara o kan karidon fo ka taa su minuit ma tile 3 kuma kɛlenw fɛ Ameriki jamana ani Magan jamana fɛ nka kabini kɛlɛ in daminɛna marifaci a lajɔli ko kuma caman fɔra mun ma se ka labato. Sɛgɛsɛgɛlikɛlaw b'a yira ko o b'a yira k'a fɔ ko sira minnu bilalen don sen kan yaasa fasojama bɛ se ka kisi ka bɔ fɛ ani dunanw ko olu kɔni bɛ sen na ko wa kuma falen bɛ sen na ni wagatini na jamana kɔ kan nka hali bi ni général 2 u bannen don ka kuma ɲɛ kan.